avril kalo tile 10 san 2020 ani duru an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi serew ma olu ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi ka yira ka fɔ ko gɛlɛya min bɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati in na u kɔni ɲɛ bɛ a gɛlɛya koɲa bɛɛ lajɛlen na ko bɛ min ɲini Mali ni Algérie fɛ u ka sigi ka kuma walasa nin gɛlɛya in a bɛ se ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye avril kalo tile 7 ye san 2020 ani duru Kayi lycée ba min bɛ yen nɔ Kayindekaw olu fɛ yen nɔ u ye u ka kalanden 2 ni ka olu gɛn ka bɔ kalan na pepepewu o kalanden dɔ bɛ tali kɛ Laminambo ka taga se Musa ba ma ni kalanden 2 ninnu kɔni ye waleyajugu gɛlɛnba de kɛ kalanso ale kɔnɔna na min ni kalanso yɛrɛ taabolo olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu kɛ k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ ka ye kalanso olu kɔnɔna la kalandenw olu fɛ o de la u ye nin sariya kura in kɔni ni ka o ta kalandenw n'i ye waleyajugu kɔni kɛ kalanso ale kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye ka kalanden tɔw ni ka olu bɔ u hakili kan i bɛ gɛn ka bɔ kalanso ale kɔnɔna la. Banki syndicat maaw olu kɔni bɔra ni ka kunnafoniya ka o di k'a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabila kɛ min ni a bɛ daminɛ avril kalo tile 17 ka taa kuncɛ avril kalo tile 19 o ye lɛrɛ 72 baarabila kɔni o ye n'u ka laɲini kɔni ma sabati u b'a kɛ lɛrɛ 120 baarabila o ye o fana bɛ daminɛ avril kalo tile 22 ka taa kuncɛ a tile 26 la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An bɛ taa an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye camion 2 ye bingani wale kɔni taara ka camion in ale sɛgɛrɛ maa ŋaniya jugu dɔw kɔni fɛ avril kalo tile 9 san 2020 ani duru a yirala seerew fɛ ka fɔ ko camion in yɛrɛ kɔni tun bɛ ka i kunda bura ale de kan ka taga fɛn min ye Kutagunakaw ka dɔgɔjɔ ni ka o kɛ a yirala ka fɔ ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka bololaminɛ caman kɔni olu taara o dɔw bɛ tali kɛ wariw telefɔni u n'a ɲɔgɔnna caman banbagaci wale tigilama ninnu kɔni taara ni olu ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an sɔngo préfet ale n'a ka bolimafɛn boliba olu fɛnɛ jasura avril kalo tile fɔlɔ san 2020 ani duru halisa olu kunnafoniya kɔni ma dɔn. Segukaw fɛ yen nɔ chambre de métier min bɛ yen nɔ ni o ye bololabaarakɛlaw olu ka yɔrɔ ye avril kalo tile 8 san 2020 ani duru olu kɔni ye ɲɛmaakura ni ka o sɔrɔ ni o ye Seyidu Gindo ye Seyidu Gindo a kɛra ɲɛmaakura ye u ka maaw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya o kɔnɔna la u ye kalafili min kɛ maa 13 olu kɔni sɔnna a ka ɲɛmaaya o ma Seyidu Gindo ale ye ala ma hinɛna Sumayila Sanogo ni ka o nɔ labila o min tanyana k'a to a ka baara yɛrɛ kɔnɔna la kalo damadama o kɔfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa 16 de kɔni bɛ u ka nin biro in ale kɔnɔna la. Couche Happy Nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche Happy Nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche Happy Nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Happy Nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Happy Nice ye denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya. An bɛ taa Gabu Gajakakaw olu fɛ yen nɔ avril kalo tile 8 san 2020 ani duru a dugu maraba ale kɔni ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka i kunda Soni sigida o kan ka taga a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni gɛnna ka bɔ Moritani jamana ale kɔnɔna la ka taa i ɲɛ da olu kan u bɛ lahalaya min na a taatɔla kɔni ye a tagara ni fɛn min ye malo tɔni 5 ka taga se dɛbɛnw birifiniw o ni safinɛw n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka taa bɔ ɲɔgɔn ye kɛ u ye ni ka o d'u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na k'a yira u la k'a fɔ ko gabukaw u ye foli kɛ ka ɲɛsin dugu marabaw olu ma.
festival la man tako folo anga jamana o konna la no ni abe wele ko Mali mangoro sugu ama o koni mena festival la ni ka o ke mangoro ale tokola ni abe na ke avril kalo kile mugan duru kata se avril kalo kile mugan ani wolon vlama abe na ke palais de la culture ale e konona la ka yoro la ka fo ko ni festival ni yere konna la femi ye feru ye o be na ke ayoro la nenenu be na ke kataka se concert ona anyogona wero uluma o kumala ni festival ni kana fo mashiko amita ko kankibaru la amita tunisika ulu feno ma bayiri ka chama ni be no ulu kwani bora kare konno la ni ka uganisongo ya ka ukwani yira araba dunya ulani obena akunu lanyine minye ode ka uka hake ni ka lanyine ka yira ka foko politiki mo kon ka uka hake ni ka odi uma amita gabon kaw feno gabono ulu koni welele ndo jamana nyama kala filila sibiri natani ubebe avril kalo klitan flama samba flani muga ani duru ni jamana nyama kala fili nyere koni obina ke sawiye ka ubo chama chafanga ale konona la mi ni uye fanga dafidi koni ke utu kalo kli bisaba samba flani muga ani saba ni amna ke a chinye folo ye jamana nyama kala filila ubongo koni ale toka na ye ala kabisa samba kele ni keme kono toni bioro ani saba femi jamana nyama kala fili ni ma shegino kon kileno ka I togo sebe jamana nyama kalafili ale konina mi ni chama chafanga jamana nyama yere koni simbe ula ni oye brisa glutera ulungi ngema ale Mali kuna foni jabara na jabao akulo garze kera ni kuna fonde manamane bini ka da akulo ka awni che akwala mel ko nyuma na yana nga kuna fona datu kusa femi ye kush happy nice ale de onga kuna foni jokara ma dono bay ame wakati mina ina fosisa kush happy nice na dema sa ulu lafiya li kama kosobe kere na ame funteni mina ni wakati na kushi don amano gonde na nga ote kush happy nice ibadu dina te do ere ko kushi ale be dina ate gele ya fo soro la ka fo ko furo ko la boshi be ala ote ala ka saba ke protection abe kushin kelengel na bela jelina okuma aya san aka a shifle aka ambe shini inshallah kuna fun kuro ulu keneka